Biye Jumai, October kalo kile muga andan samba fulani muga anturu. Auni ce auni yantuma yau bismillah nga jamana ko ka kibaru yau kenauga. Foli anita no banka no bagana lame bago bela jele malikono ani maliko hawa don kibaru ni wakati selin. Kuna fol damne la bi yurisi la kana ministri so yela selike la selimi konna na ya yera ka fo ko yurisi fintigla ka o yera koni ko lube ga seba ya hanifa nga yera koni so wa kelawla uni ikran jamana nyonche yurisi fintigla ka o ya yera ka fo kuni ikran jamana ga kele bulun konna na kuye Ukraine dugu flamine ni o Ivanovka ani Pavlovka ni o yoro nurume Ukraine Sahelia fa hana koro chamachela rela ni o gasuru Ukraine kele baw yerebe ke yoro mina Russie kele jesi Ukraine jamana ma hobege wati mina wa solo shufela redo wa Russie kele mina farma baw yerede ke ni ga kele nyesi Ukraine ma ni olube talige misil kinjal ni o ye kele ke mina farma bay wa gatil ko sebe fukata se misil wero ma aneni drone konma gwa laini ne ka Ukraine fanga soro yoro ga olu gosi ni olu be talike kuran fukata se tajima fon bla yoroma Moscow ga fola ko ni tajuru sarare ka nyesi Ukraine jamana ma ko ka daga ko wati tebere una ko Ukraine fana ni ataki nyogona ke ka nyesi Russie dugu do civiluma ko ga ni ataki nun kono ku ye seba ya bari soro ka daga ku ye Ukraine avion Su-27 ku yo tien wa ku kala tukunga drone kemefla an muga annani ko fana tien ko wa ku kala tunku ga missile croisière de nani yere fana mine kuma dan o yere fana dorma ku ye frappe jugu yere ke ka nyesi Ukraine usine militaire doma uga raffinerie de pétrole fukata se uga infrastructure de transport umani oluye terrain sira fukata se sira ba yere ma kelen kune ka Ukraine fintigla ka uga soro hanuga keleke minon fangare dogoya Moscow ga fola ko ni kera bone bade Ukraine jamana konna na kadaka ka kera sababu ka Ukraine fintigla ka ba kele ani keme duru ani muga anduru bone unina Putin nale Russie jamana nyamaye halese waran ko ina ko kadaka ko Russie fintigla ka yere koni kube ka tanye ani fanga soro wa kele konnana kregere ne yala Donbass marala nu obe Ukraine koronya fani fe ina fa ambela jele makalama Israel alen Palestine nga kele ote bila kele o kuma jan kele yere o ko kumni lanya ye ka fo Palestine ma ba chama minena dobe kasula do yere tunna kele senfe milun minene no Israel kaso bon konnana o te critique yere kon ke olu yere togola dimba ya chama yere fana tu somgo do kibara kalama kabini san chama Israel ni Hamas ka kele nun konna na uye benka sebe do ke un nyogonche ni ore ka fo ko Israel ni Palestine ga kele ko fe ko Israel ga Palestine ga ma salon ko go shula sigi na Palestine jamana konna na wala Palestine fana be Israeli kaso deun bla wal ma ku ga su fana sigi ta uga dugu konna ko Palestine ga su biduru nan nun kon ma se ga la kondo chogo sila kuma mina Israel be sigi na uga jamana na Amawe ni sununu di Palestine ma ka soro ma fo yere kon sununu sara jugu mina wa sununu ne ma minu yere sununu bela jelo sutura la ka soro sununu tigi ma segala do kadaka demba ya chama willa ka taka ni yoro ina wala sa ubesega donu ga ma ban sununu ntela Palestine jamana Israel jalagi kadaka kaka kasola don yero kon torole no kosobe ko ni sununu la ku jogne no kosobe ko ba ira ka fo ko kasola den kon ku torole no ko wa ku nyani kosobe kaso kon nan Israel jamana jabi mi soro ni ko ina ore ka fu ku bana de be ka sura de nun chama faga ko wa ko jogino mi be ka sura de nun na ko to olu no ene ko o jogino ku mula ko san olu yere ku mine ame do ke ala ka bara dali no ya ni sununu bela jelewi ko siraba kasara ba do e ma bior an sababu na unina Uganda jamana konnana rabai kera Kampala siraba de ka ni oyuga dugu fa baye ale ni guluni nyogonche ni oyuro dugu ya fa dugu do e o siraba ni ma ubeteme o yoro infe kosobe ko wa ko dongo do bisu ni camion fukata se mobile fitinu ma ko lube semen sira inga kosobe ko kasara inkera October kalo kle muga an flasamba fla an muga nduru shufelala Uganda police uga fola ko bisi dore kumefe kateme camion do la wa o wati kelen fana la bisu were fana kumeka na sira were fe ni o kumefe kateme mobile fitin do la o wati kelen la koni ni bisi fla nunu kumulo tara faranyo kunega nani ni kasara jugubayi ko bisi bolla kelen koni ya nyini kani kasara jugin balinga amasega kasara en koni balini o fana na ke sababu
mobili damadɔ kun bɛ o bisi in kɔfɛ ni ka taa olu gosi ko nin kasara jugu in sababu bɔra bisi ninnu ka teliya ko jugu de la ko mobili 4 fana kun b'a la wa kasara in kɛra balawba de ye Uganda dugu kɔnɔna na ka d'a kan a kɛra sababu ye kama 63 de bɔnɛ u ni na wa maa caman jogina kosɛbɛ ko pompier mɔgɔw nana nin kɛnɛ kan nka u bɛna waati min na o y'a sɔrɔ maa caman kɔni fatura wa caman yɛrɛ fana jogina kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ maa minnu jogina nin ko in na Ala ka lafiya ni kɛnɛya di olu ma wa minnu yɛrɛ kɔni fatura Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye ni nin bɛ dansigi an ka bi ko ka kibaruyaw kan an b'a fɔ k'aw k'an bɛ dɔnna nata dɔn kibaruyaw kɛnɛw kan